Aw ni yakuma bi an bɛna supu dɔ de dilan, nka ne kɛlen don ka bamananya de dilan dɛ, sabula ne kɛlen don ka fɛfɛ dɔɔni k'a la, wa hali sunbalani yɛrɛ kɛlen don a la walasa k'a tɔ kasa sankɔrɔta. Ne ni maanaw, ne de tɛ jɛgɛw tɔgɔ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a sɔrɔla bozow bɛ yan nɔ, nin jɛgɛ in tɔgɔ tulobilenkan na dɔw kɔni ko ko talapiya. An ka jɛgɛ kolen jɛlen pasi an bɛna tigɛ tigɛ cogo la, tigɛ cogo min ka d'an ye. Ne kɔni bɛna n ta tigɛ den naani bɔɲɔgɔnko, i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Ne ka muru in de da man di, nka ale de bɛ mɔgɔ tɛgɛ tigɛ. Ko muru dagoman kɛ, o de bɛ mɔgɔ tɛgɛ tigɛ. Muru daduman kɛ man di ka maa tɛgɛ tigɛ ten koyi. Muru dagoman de, a da man di, nka n'a y'i tɛgɛ sɔrɔ a b'a caron de ka taa n'a ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a tigɛra k'a k'an sago ye. An b'an ka da sigi sisan. An ka da sigilen, an bɛ tulu fitinin k'a la. I bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. I n'a fɔ ne ka tulu in bɛ komi kuyɛri ba ɲɛ fila bɔɲɔgɔnko. An bɛ lɔgɔti dɔɔnin k'a la walasa a ɲɛ kana na taa coro an bolo. Tomati den kelen, an ka kan na n'an bɛ se k'a fɔ a ma ko danni, o den kelen de tigɛlen ɲuman filɛ nin an fɛ. An b'o k'an ka da kɔnɔna na, ani jaba kumaba dɔɔnin dɔrɔn, a tɛ den kelen bɔɲɔgɔnko bɔ, dɔɔnin dɔrɔn. Poivron fana dɔɔnin tigɛlen an fɛ, ni k'a dɔn ko poivron n'a y'i diya i bɛ se k'a susu. An bɛ layi fana k'a la. Ne ka layi bɛ komi i n'a fɔ kun naani bɔɲɔgɔnko. An bɛ tila kelen k'a la, tila dɔ in an b'o bila kɛrɛfɛla la. N'an y'a ji don waati min na, an b'o nin k'a la. An bɛ ninnu don ɲɔgɔn na sisan f'u kolo ka fa. Komi a dogo t'an si la, a kolo fan bɛɛ sa dɛ. Miniti tan bɔɲɔgɔnko kɔni, a kolo kan ka fa. An b'a ji don ni ji litiri kelen ni tila ye. Komi an yɛrɛ caman b'a kalama, jɛgɛ mɔ man gɛlɛn. I y'a k'a la dɔɔnin dɔrɔn a bɛ se, nka supu ko la ne b'a to a ka mɛn ji la kosɛbɛ walasa jɛgɛ diya walima sogo diya o ka kolokolo an ka ji la ka ɲɛ. An ka jɛgɛw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔnɔna na, an bɛ na kɛfɛn tɔw k'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin ye persil dɔɔni ɲɔkirilen y'an fɛ, an b'o k'a la. I t'a susu dɛ, i b'a kɛ tan cogoya in na, o de b'a tɔ ɲɛ ɲa kosɛbɛ an bolo. An bɛ sɔrɔ k'an ka layi in k'a la. Nin min talen filɛ nin y'an fɛ, ale ye ɲamaku ye. Ɲamaku dɔɔni dɔrɔn, o fana ka d'a la. Ani forontobani fana ɲɔkirilen, i b'o kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ poivre mugu kuyɛri fitinin ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko k'a la. N'a y'i diya, i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn ten, sabula an b'a fɛ ka dɔ wɛrɛ k'a la tuguni. Nin ye fɛfɛ mugu fana dɔɔni kɛlen a la, dɔɔni dɔɔni dɔrɔn. Nin ye sunbalamugu de kɛtɔla y'a la an fɛ tantɔ. An kɔni b'o kɛ kuyɛri fitinin ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko ye, ka sɔrɔ ka kɔgɔ k'a la. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɔrɔ k'a laban ni laurier bulu damadɔ ye. An bɛ kutu kɛ k'a lamaga dɔɔni, ka sɔrɔ ka barama bugu a da la sa a ka tobi fo ɛri kelen ni tila bɔɲɔgɔnko. Komi n y'a fɔ cogoya min na, supu mɔnenba de ka di ne ye, wa ne tɛ perese a kɔrɔ kosɛbɛ dɛ. An tɛ tasuma kɛ bugabuga kɔrɔ, wa an t'a dɔgɔya fana. Tulobilenkan na n'an bɛ se k'a fɔ ko fedu, ne b'a to fedu la fo ɛri kelen ni tila bɔɲɔgɔnko, walasa a ka se ka wugu ji in na k'a kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye. Barama de bugura a da la sisan, an b'a to yen nɔ ka sɔrɔ ka taa an ka baara tɔ ɲɛnabɔ sa. An ka kolonin talen filɛ nin y'an fɛ. An bɛ ɲamaku dɔɔni kɛ an ka kolonin kɔnɔna na, persil fana dɔɔni ani layi dɔɔni. An bɛ n'olu de susu ɲɔgɔn fɛ sa. O y'a na kasatigɛla ye, an t'o k'a la sisan dɛ. An b'a to fo waati min na an b'a fɛ sa a tulu de ka bɔ. N k'u ɲinɛtɔ filɛ nin ye poivron kɔ. Poivron, an bɛ poivron dɔɔni fana fara a kan. I bɛ nin bɛɛ kɛ dɔɔni ye, wa i t'a susu k'a nugu dɛ. An bɛ poivre kisɛ fana k'a la k'a susu dɔɔni dɔrɔn. I b'olu ci ci de, i t'a susu k'a nugu dɛ. Yanni an ka naji de b'a fɔ k'a bɛ taa don an bolo, an dun bɛ supu ko de la. Nin de ye banabaatɔ dumuni ɲuman ye, ani muso kɔnɔman dumuni, ani ne yɛrɛ min filɛ nin ye ja kɔfɛ. Komi aw ɲɛ b'a la, ne yɛrɛ fari man di na tile filanin na. Nin fasugu ninnu de ka ɲi a ma. O nugulen, an bɛna an ka da lajɛ wala yanni a kana taa kɛ kabako y'an bolo. Ne ni maanaw, an b'an ka da dayɛlɛ sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔ a ji jiginna kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a ji jiginna kosɛbɛ dɛ. Wa tasuma ye kabako d'a kan, aw yɛrɛ ɲɛ t'a tobi cogo la. An bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ sisan, ka sɔrɔ ka an ye na min susu sa, an bɛ n'o nin fara a kan. Komi n y'a fɔ cogoya min na, i t'o susu k'a nugu kosɛbɛ dɛ. Hali n'a sɔrɔ la mixeur de b'i bolo, k'i y'a kɛ mixeur de la, mixeur ka sin, i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn, sabula an mago b'a ale yanga la an ka na sanfɛla la. E yɛrɛ ɲɛ t'a wuli cogo la sanfɛla la, ale de b'a to an ka na ɲɛ bɛ ɲɛ an bolo. An b'a kɔgɔko jateminɛ sisan. N'a sɔrɔla kɔgɔ m'a labɔ, an bɛ dɔ fara kɔgɔ kan. Ne ta in kɔni, Kɔgɔkun t'a la ne da dɛ, ne nin ma nɔ. Sunbala kasani kun wulilen don a nɔfɛ, ale de kɛra kabako ye ne da. Ale jara ne da dɛ. Ne kɔni t'a dɔn bana de y'a ja ne da wa, walima a yɛrɛ de jara a yɛrɛ ma. Ne kɔni m'o si dɔn, ne nin ma nɔ. Nka ne bɛ k'aw kɔnɔ, aw fana k'a essayer dɛ. Aw ta kana k'a la k'a fɔ an b'a lajɛ dɔrɔn. An bɛ barama da jɛngɛ a da la ka sɔrɔ k'a to yen nɔ sa, a ka wusu fo waati min n'a wusura dɔrɔn, an yɛrɛ b'a ye tulu bɛ sin ka wuli a sanfɛla la ten tɔ. Komi aw ɲɛ b'a la, tulu de wulilen tɛ nin y'a sanfɛ. N'o kɔni kɛra, o kɔrɔ de ko k'a sera. Nin min dilannen filɛ nin, nin ka di banabaatɔ da kosɛbɛ, wa a ka di muso kɔnɔmaw da, hali maa minnu yɛrɛ kɔnɔman tɛ ko ne ni ɲɔgɔnnaw don. Nin ka di an yɛrɛ da dɛ. Aa, nin ka di an yɛrɛ da dɛ. Wa nin ka di bozow da n'o bɛɛ ye, a ka di u da n'a bɛɛ ye. O de y'a to u y'a fɔ k'u tɛ k'a dɔw sɔn yɛrɛ. Ne de bɛ to k'u deli k'u ka dɔ di k'a dɔw ma, k'a dɔw de tɛ nin dɔn. Ne ni maanaw, nin de y'a bɔli daminɛtɔ y'an fɛ dɛ. N'a sɔrɔla i tɛmɛselama don ne ka YouTube kɔnɔna na, i connecté sa, abonnement filɛ nin dugumana na, i b'i abonné dɔrɔn. O la ni ne ye fɛn o fɛn kɛ, a bɛɛ de bɛ jigin i kunna. Ne ni maanaw, aw kana na ɲinɛ k'a aimer dɛ, n'a sɔrɔla vidéo ninnu ka d'aw ye. O de b'a to n y'an bɛ bonya. N ma ɲinɛ yɔrɔnin dɔ kɔ. Ne ni maana minnu ko Ala y'a kɛ anw de bɛ tunga la, ayiwa, ni madamu banana k'a man kɛnɛ, e kɔni t'a fɔ k'e bɛ dɛsɛ ka nin dilan. Cɛ bɛ se ka nin dilan cogoya min na, muso fana bɛ se k'a dilan ten koyi. Aw yɛrɛ m'a ye a foyi man gɛlɛn. Ni vidéo in diyara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nemurukumuni de tigɛlen don k'a bila a kɛrɛ la. O b'a to a dundala tɔ bɛ sankɔrɔta kosɛbɛ an da. Ɲan dɛ, diyagoya fana tɛ dɛ.